Bataki kalanen kɔfɛ lajɛrɛ min bi wele ko réunion extraordinaire Conseil national de sécurité o kɛra bi tarata juillet kalo tile 12 san 2022 Côte d'Ivoirekaw fɛ u ka palais de la résidence kɔnɔna la. Kuma kun bɛ tali kɛ u ka finitigi mɔgɔ 49 min minɛna Mali jamana kɔnɔ. Bataki min numéro bɛ wele ko N034 Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw olu ka kunun tɛnɛ juillet kalo tile 11 san 2022 kunnafoni di senfɛ y'a yira k'a fɔ ko ni finitigi kofɔlen ninnu minnu bɔra Côte d'Ivoire jamana kan kana Mali jamana kɔnɔna la ka seereyaw senfɛ k'u y'a lase k'a fɔ k'u nana kana Mali jamana dɛmɛ walasa lakana ani bɛn ka se ka don Mali jamana kɔnɔ. Kuma min na u sera Mali jamana kɔnɔ karidon n'o kɛra juillet kalo tile 10 san 2022 a yirala k'a fɔ ko bataki dɔ nana u bolo bataki min b'a yira k'a fɔ k'u ka baaraw ka kan ka tɛmɛ sira minnu kan Mali kɔnɔna la. Ministre min sigilen don u ka jamana kɔmakow ɲɛnabɔli kunna ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale ka fara Mali finitigi ɲɛmɔgɔ dɔw kan ni o ye état-major des forces armées maliennes ye nin bataki sɛbɛnfura kopi sɔrɔ ko wa ko kuma min na tigɛ bɛ kɛ Côte d'Ivoire finitigi ninnu na ko maramafɛn tun t'a si bolo Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw ka laseli senfɛ u jiginen kɔfɛ ka bɔ pankulu kɔnɔ u ka kɛlɛkɛminɛw i n'a fɔ duniya keleyatɔnba Nations Unies b'a laɲini cogo min na min dɔ dilen d'u ma walasa ka se k'u yɛrɛ lakana i n'a fɔ sariyakisɛw b'a lase cogo min na tun bɛ pankulu filanan de kɔnɔ ka kɛɲɛ ni o waleya ninnu ye Conseil national de sécurité y'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko ka nin makofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen nabila minnu minɛna ka sɔrɔ a ma kɛ sariya kɔnɔ.